Mali, Burkina Faso ale ni Nigeri olu ka kɔkanko ka minisiri olu ye ɲɔgɔn kunbɛn kɛ Wagadugu karidon tɛmɛnen yaasa ka se ka u ka hakilinataw dakelenya ka sɔrɔ olu ka ɲi ka taa sigikafɔ kɛ ni CEDEAO kulu ye. Olu bɔra farafinna tilebinfan jɛnkulu min kɔnɔ ka AES Confédération des États du Sahel sigi sen kan. Bi na ni y'an ye yan nɔ sigikafɔ ma kɛ pour que k'a lajɛ an bɔlen a la sisan nɔ an bɛ sigi cogo di an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc an sera o darikun de la sisan. I n'a fɔ Abdoulaye Diop y'a fɔ cogo min na olu bɔni CEDEAO kɔnɔ olu ɲɛ bɛɛ curonnen don o ka jamanadenw ka hakɛw ani o ɲasira dɔrɔn de kan. An tɛ taa kuma fɛn wɛrɛ la dɛ, an bɛ taa kuma an ka jamanaw n'an ka jamanadenw ka haminako olu bɛ lafiya sɔrɔ cogo min taa ni ka segin bɛ sabati cogo min mais an yɛrɛ ka jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnyaw fana bɛ dɔn. An ye kuma o kuma fɔ baara bɛ taabolo min kan an ni tɔw bɛ kuma ko minnu kan an ka jamanadenw ka haminako ye min ye a tɛ nɔgɔya dɛ parce que mɔgɔ caman de fana an bɛ baara min na a ma diyaw ye. Dakurunya kelen na Burkina Faso jamana ka kɔkanko minisiri ani fasoden minnu bɛ jamana kɔ kan Jean-Marie Karamɔgɔ Traoré ale bɛ ɲɛfɔli kɛ anw ye ka taga olu ka baara ni kuncɛkow kan. Anw minisiri sabaw hakilina tun bɛ ɲɔgɔn na kumaɲɔgɔnya nataw taabolo bɛɛ lajɛlen kan ni CEDEAO ye an ka jamanadenw nafa kama. Nin jamana saba ninnu ka kɔkanko minisiriw ko olu kɔni labɛnnen don ka se ka baro kɛ ni CEDEAO ye kalo 6 natara.